وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الصاد مكية سورة الصاد نعم سورة الصاد نية قرآن سورة بسواني سيجنا دي ترتيب لا كاتا الفاتحة لا كان بلا ينو أمنا سورة بسبا أن السيجنا دي كلام jigini fana la jogo kelen don bisabani seginando mangane wole gale bisabani seginando jigini fana la ayam bi segi ani segi kelema keme woloflan bisabani duru harafu baflani keme kononto ani bi kononto ani kele jiginyoro ko e makande بسم الله الرحمن الرحيم الصاد نعم صاد الله أعلم بمراده بذلك والقرآن قرآن كلهم في منه sigiri fi minnu ni u dɔɔni bi segin ka da ala ma ani kuranna ka lafuzu minnu n'an b'a a gundo segin ka da ala ma nin ye o dɔ ye o de ye tafwidul amri al-mutashabihi li ilmi Allah ta'ala huwa aghayatul adab ni ma min kɔrɔ dɔ jɔnjɔn ko segin ka da a fɔ b'a ma o de ye ladamu dan ye walqur'ani nka lani qur'ane ye fi zikri min ye korotali dunge bal zikiri de albayan wa sharaf tɔgɔ duman ani korotali bari ala ko a ye kitabu jigin ka na an ma ko fihi zikirukum a tɔgɔ duman b'a la bal abla الذين ma minnu كفروا n'olu kafirara ka mini magangaw la في عزة olu bɛ yɛrɛ bonyana ka bɔ limaniya ma وشقاق ani fɛngɛ ɲɔgɔnya la ala kɛra kɔnturu la كم a juguya a bɛ juguya ni sira minnu ye o fɛɛrɛ u bɛ fɛɛrɛ minnu tigɛ a kama o nɔnɛya ka ca u bolo u kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn fɛngɛ ɲɔgɔnya o la kam a ka ca أهلكنا n'an ye halakili kɛ من قبلهم ka ko olu ye من قرن kabini mantonw na فنادوا manton tɛmɛnlenw de ko dɔn u ye wele da ولا تهين wala ta k'a sɔrɔ wagati dun tɛ حين مناسك boli kuma ye lata in a isimu binnen dɔ wa ma li lata fi siwa hinin amal wa hadhifu zirrafi'i fasha wal aksu qal mun maliki ko lata nye donen be fen kelen pe min arabu kana o hina de alati baraka arabu kan kelema silani hina kelen pe te ako ka to bin arafu dunge ko bin ko ka ca ko nga akanga fe min nasabi ko bi ko manca yanno arafu dunge de bina walata akoro walata alhinu hina manas walata waqti dunde hina manasib bolu kumay nam uye deme ñini واجبوا ka tulo mege ñini ka fo ku ka boli uye kuñu ka lara di jena na gwana dron ubu kundu ko yoro ñini ago nga bi o tiso tema soro la
lara ko ni kene kan ayna le mafar kalla la wadar ay bulorote nam واجبون وكبغو يرى أن جاءهم منذر ko baba li baga nanuma منهم ko baba li baga yere dode وقال الكافرون ubadon uba fadon ubada babadon awolola ko jamakulu cela yenno nam وقال الكافرون kafiru ko هذا nim baba li baga سحر sahirun ساحر korte bolado كذاب ngalon digela bado أجعل الله هذا kay ko korte bolado sababu ma chefara ngalon do sababu ka min fo anolu tati kele nam أجعل الله هذا ngunu ngalon tigede ko ela e mau kewa badu ke mau kewa badu fenye واحدا no e badu fengene ale ko de ko la ilaha illa allah alhala uye mowe minum be la ilaha illa allah korodon komi inafo limana jombe la jelemba a korodon chogom odi ko batuli ke ma foite na ni ala kelen bewte gersele bate kisili bate tangale bate ni ala kelen bewte bon o mado okuna bari kununi gongo ni udalen tola udalen de lahara kola nga uyere ka jitila ni batufe unchara bike sabe nyinanti kuko ori ko so batufe nuncha ko ila batufe nge ilahan batufe nye waidan no kelen ko fa la ilaha illa allah igado ni ni efende ujabun akaba ko ledo وانطلق الملأ ko ni ni nyonte de ni kaba ko de jamagulu tara kamini ula ko sigi genega ko ay tema ka srafe tamam umar bin al-khattab islamara ko gelera qurashuka mam gani duru ko ganye mo wala farla nyonga ka era nyom bala lenki nana aba talib ko ede ya nga chokoro baye ananga ma ba abadi e fendon nini nalmo yu okay annani ma ika kirti ga nuche oya hadari nana nai akoy mbalma gedde nunu yiga mo wiye o biga kelenya nyini ife kana jenge bela jelena ala kira ko yala ube munde nyini fe aw ko antoy anga batu fe ko foli atoy an fana bi toy ini ga batu fe ako ayaye ninne fendi awma nawo nyini fe yala aw bi songa dakurunya kelendine ma abe arabu kamara no dakurunya kelenye faranfiu bi majigin aw yeni o dakurunya kelenye ko hala mba nyogon tandima ako aya foko la ilaha illa allah wulila utara utatola bi ka foko ay taka sirafi aka to aka mawka akana alamere ay taka sirafi aka to aka mawka kafiru kayni an mushu ko ay tama wasbiru aka sabali amma batuliga هذا igado nin tawhid ko kumai لشيء fendo يراد ubamma manyini naide ما سمعنا ayafam yuraddu tere yuraddu de sagli nganinte sagni ede ni nyella nyini de arada yuridu wal bina'u al majhul yuradu minna ubanyini anfi nam ما سمعنا ama deli ga meninge بهذا ni ninye في الملة الآخرة yafa marifa fila yo fara no في الملة alif kanegere
nam ma samina ama menige بهذا ni ninye في الملة dina la الآخرة no e dina labanyi isa dina o de labanyi o de onol de bora la mami hali olu re mindo amana ja olu ko nugo ko mawi sabadi isa ni abba ani ala olu ko teni nga ka bege kelen bewye ona nyina doko de ko wali mana masika supporter choko sila in hada nimage إلا اختلاف fo tige gunfe kuma de tige gunfe kuma be ngalon de ka kuma tige gunfe be ngalon de awzila zikru yalo qur'ana jigwa علي muhammad kan من بيننا aw ni nyonje بل ale man koronambe atambe la makortale nam bal abla olo بشك be shika de la min ne ka waila diga qur'ana usigale ne bala bal abla lamma yazuqu umanene deke ba adabi ne ka lan qatala ngaya ngata umo nene de folo ode bu blani aw mana kan folo ni usura jana ma kono segon kelen bi chien am indahu khazain rahmat rabbika yala emaka hini mangasan nkile bolu do rowa mami se masai mi soli kala bay mi na bi miyadi ani ka fengoro di kumana o kile bolu de bolo no lu ba foko ka bokoro balenda ko ka do lu sagona mogoma ne akilla ala ka ko bi ayre de sagula ni minya ala ja chomi aba kitendi la yusalu amma yafal utiala nyininga aka kele naire wa mu yusalun adama de wonde mininga samawa wal mazangolo marabbe ulu de bolo ani duguma golo ani femi بينهما no be sangolon dugolo je فليرتقوا no du kayle بالأسباب sirawfe جند ما kana ni wayi kumana kama kerengere ni wayi nye mami manuja o to tala junduma kiliboloниndo أولئك yenino معصومون ukarlendo من العذاب tamini kafiri jamagulula ante sige chulaire minu nyinyo ndalaje kiraw kontrola jodatul laire ante sige tulla ambu halak folo halakiraw jangolu kadhabati qawm nuhin no kama galon tiyara قولهم kagolunye عاد تعريف قوم باعتبار المعنى جماعة ني جماعة يدمنا يبسك قوم كي مو الناس ولا جبر جماعة ددو نم وعد أن عادكو وفرعون أن فرعون والأوتاد نالي بولو دونجي وثمود بولو دترو كما سينا بولو سرالا كسروكين جانغدا ناي ما فاجيني دك ما بولو ما كونو نانجوغي نكوندو na alika mafa gene na abi bunde no ni saudi ci armadema nam وثمود jama kulu ba bulu fana do ko utari nyede ko aka sipasma kun sabatledo aka fanga kun turlembe sipasma minga ko ko ngiri kusube ani samura gawo وقوم لوط ani lotu gama lotisan sisan famo ka fanga tulo buka fanga kolo mangiri ulu sigi don wuli don ndo bi do da ka bi sigi don nam أصحاب الأيكة ani dugu yelemalen dungew ndiziminitu dungew nam أولئك okolu de alaba kafiri jamakulu ye كل kelengele إلا كذب kelengele simake jamakulina illa kadhaba rusula fa kelengele na bela jelenye kirawo galontiya bari ni bana kelema doron koro ki bana bela jelene da'wa tauhidi be bana umma fa qaiqabi negala dhaba wajibi rawka ما يزول هؤلاء magangaw di foy kono إلا سيئة kasigande واحدة no e kasigangelenye ما من فواق igado ka fo bolo sagini te لها ay birle kala ka bolo sagini o franci ti soro kasro li nyangata majigu ko birle kala ka bolo sagini
cur ibi bolo se le sanfi ka tila k'a fɔ curro o curro filɛ ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ kɛ o bɛ kɛ naam o ko tuma min ni ala ko fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi ko ni maa min n'i ka kitabu dir'i ma ni i kinin bolo ye awa min nana suratul haqatu kɔnɔ awa ko kuma na u ka kɔlɔsili ko bɛ nɔgɔya ko lahara dɔn ko ka programme ko bɛ nɔgɔya ko o ti gɛlɛyaba sɔrɔ ten nɔ awa kuma fɔlen u ko rabbana ya ma ajil e ka delali kɛ an ye qitana an niyɔrɔ sɛbɛn na ka kɔlɔsili dɔn ye ko dosi min n'a b'i bolo ye ni tiɲɛ ko kuma dɔn sin ka an da u d'a ma siɲɛ kelen k'a fɔ an ka dosi in de n'a ka ɲi wala n'a ma ɲi an n'an ta fan n'an na fan dɔn o la u yelela la de ka mun kɛ a la quoi isbiri ka sabali alama fɛnka n'u b'a la k'o fɔ i kan ka jɔn ko fɔ baba ko gɛrɛ kelen fana dɛ an man kan ne kama an ma ɲɛ kutu mɔgɔ mɔgɔ siri an ka mahane i bɛ na bɔ kan ne kɛ mɛ nam wazkur abdana e kan ka jɔn ko fɔ n'o ye dawuda ye lalayidi min ye sɛmɛw dun kɛ ayidi ye bolo ye ale ayidi kelen de filɛ nin ye ka kɛ sɛmɛ ani se ani fanga nin bɛ facari ani quwwat fil ibada dawuda kun ye maa ye se kun b'a ye alabato la bari ka sababu kɛ ala kun ye alabato kɛnɛya d'a ma ka a kumakan d'a ma ka fanga d'a ma bari ale filɛ nin ye a bɛ don kelen min a bɛ don kelen sun a bɛ su tilancɛ a b'o sinɔgɔ ka tilancɛ don in k'o jɔ ka tilancɛ wɔɔrɔnan fana jɔ tuguni a bɛ yaqumu nisfal layl a bɛ tilancɛ jɔ ka tilancɛ sabanan k'o sinɔgɔ ka sɔrɔ ka tilancɛ wɔɔrɔnan k'o jɔ o kun y'ale ka baara ye ala kɛra ko sun la kanɔlen ka na ala ma sun la kanɔlen ka na ala ma k'o de ye dawuda ka sun ye o ye nin sun cogo in de ye baara batu baara i bɛ se min kɔrɔ i b'o o ta nafila baara ninnu nafila tɛ diyagoya ye mɔgɔ kan dɛ nafila n'i y'a ye nafila kɛra diyagoya ye bɛ i b'a sɔrɔ i y'a dafalen de n'i y'a layidu ta a bɛ se ka kɛ diyagoya ye i kan o la naam habu siyami ila Allah siyam Dawud wa habu salatu ila Allah salatu Dawud a bɛ tile kelen sun a bɛ tile kelen min a bɛ su tilancɛ a b'o jɔ a bɛ tilancɛ sabanan hakaza yanamu nisfal layl ni riwaya ɲa jira ko a kun bɛ komi y'a fɔ siɲɛ fɔlɔ la cogo min ko a bɛ tilancɛ sinɔgɔ ka tilancɛ sabanan jɔ ka tilancɛ wazkur abdana i kan ka jɔn ko fɔ dawuda n'o ye dawuda ye zalaydi n'o ye sɛmɛ dunkɛ innahu i k'a dɔn dawuda in awabun seginbaga dɔ inna naam anw sagarna aljibala an ye kuluw kɔnɔ maahu ka fara dawuda kan yusabbihina kulu ninnu bɛ sunali kɛ bil asiyi ni wuladani ye wal siraqi ani sɔgɔmadani ye wat-tayra karike ka jɛri pewu an n'aw tana to naam wat-tayra ani kɔnɔw ma'suratan halakan ni n'u faralen bɛ ɲɔgɔn kan kullun kelen o kelen lahu awab naam seginba don dawuda ye a bɛɛ lajɛlen bɛ taa kan segin kɛ dawuda ye wasaddadna dawuda mulkahu fa kana dawudu yusabbihu isra salatihi inda tulu shamsi wa inda ghurubiha dawuda ale tun bɛ sumala fɔ kɛ a ka sali nɔgɔni na tile bɔ wagati ani tile bin wagati la naam i y'a faamu nin ɲininen bɛ silama bɛɛ lajɛlen fɛ ka ladege ni dawuda ye n'a ɲɔgɔnnaw la ala bɛ ninnu fɔ de ka walandaw d'a ma kira m'o bali komi i n'a fɔ diyagoya ko kɔni tɛ diyagoya ko tɛ bon kira fana ma a lazimi ne kira kun ye a lazimi dɔrɔn a kun bɛ fara sunna kelenw kan nka o tɛ o de kosɔn kira ka somɔgɔw komi a b'a kalan cogo min juwariyata hali n'ale kun ye fajiri sali a kun bɛ sigi ka wurudi a kun bɛ wurudi kɛ fo ka tile kɔrɔta fo ka walaha jan fo k'o se a kun b'o kɛ wurudi la lahara ɲinina bɛɛ lajɛlen k'an kɛ hakili to
ni waati ninnu na ka ala kofo caya a waati ninnu na awɔ naam ala ɲinina bɛɛ lajɛlen k'an kɛ hakili to la naam وسددنا ملكهم an y'a ka fanga gologiriya وآتيناه an y'a sɔn الحكمة kodon na وفصل الكتاب ani kuma ka faranfasiya la هل أتاك نبأ الخصم a tun bɛ kuma dɔn kosɛbɛ ka kuma faamuyalen don ka kuma faranfasiyalen don naam هل أتاك نبأ الخصم a b'a di kelenɲɔgɔn ka kibaruya nana i ma dɛ إذ istifamu huna litaajub faamuyali ɲini dɔ ngo o nani masa de hakili la kelenɲɔgɔn ka kibaruya o seri ma de o sera dɛ ne ɲɛna o seri ma de a sera ma naam إذ tuma min تصوروا المهراب n'u ye mihirabu kokogankɛya إذ mihirabu ye misiri ka mihirabu shetane kelen yɔrɔ misiri la u ye kogo de ta ka jigin dawuda kan alayhi salam naam إذ tuma min دخلوا n'u donna على داود dawuda kan ففزع dawuda siranna منهم u ye sabu mana sira fɛ قالوا u ko dawuda ma لا تخف i kana siran قسمان anw ye kelenɲɔgɔn fila ye بغى بعضنا an do bagara على بعض dɔ ma فاحكم kiiri tigɛ بيننا an ni ɲɔgɔn cɛ بالحق ni tiɲɛ ولا تشطط kana n tɔɲɔni kɛ dɛ وهدنا i k'an gana k'an bila sira إلى سواء الصراط sira tɛgɛ tilennen kan إن هذا dawud a tun bɛ halwa kɛ a ka misiri la n'o ye mihirabu ye a tun b'a yɛrɛ sugura alabato kama mihirabu in na a b'o yɛrɛ sugula min kɛ mihirabu in na ala y'a kɛ kɛlɛɲɔgɔnw nana ka na cɔn a kan nin wagati maana mɔgɔ fila minnu kɛlɛla u nana ka na cun a kan o wagati la naam إن هذا i ka dɔn nin أخي ni ne balimakɛ an bɛɛ bɛ diina kelen na له 99 ناجة lahu tisiun wa tisiuna 99 b'ale bolo ناجة a saga ولي ناجة sagamuso 99 o de b'ale bolo o y'ale kelen ta ye sagamuso bɛ ne bolo واحدة kelen pewu فقال a ko n ma أقبلنيها lamɔ a la وأذني a ye ɲagalebu kumaɲɔgɔn la a ye kuma gɛlɛya ma ko ne k'o d'ale ma ko kelen b'ale bolo ko ne ka sin k'o d'ale ma sa k'ale ta dafa 100 na ko n'ale ta dafara 100 la ko de dakɛɲɛnen don ne ko la ne bololankolon natɔ ko komi fɛn t'e bolo kelen ko kelen kɔni bagan kelen mara ka di wa bagan kelen ni e b'o mara a b'i sɛgɛn sa a caman bɛ ne min bolo dakɛɲɛnen ne ta bɛ kɛ dakɛɲɛnen ye a di ma naam قال dawudu ko لقد ظلمك wallahi a b'a da i tɔɲɔgɔn yi بسؤال ناجتك n'i ka sagamuso in delili ye إلى نهاجه ka dɔrɔn ale ka saga camanba in ma وإن كثيرا i k'a dɔn ko caman bɛ من الخلطاء kabini jɔɲɔgɔnw na يبغي بعضهم u dɔ bɛ bagako yi على بعض dɔ ma dɔ bɛ bin dɔ kan waati bɛɛ jɛɲɔgɔn kɔni bɛ ten de n'i y'a misaliyaw ta a ɲɔgɔnnaw ka ca dɛ komi ale tɔɔrɔ misaliya ta de la ko ne y'a ɲɔgɔn ma n yɛrɛ sɔrɔ dɛ ne ta ye ne nin ka sɔrɔ dɛ wazanna dawudu y'a bisigiya ale sinna ka danganiya naam إلا الذين ko mɔgɔ minnu آمنوا n'olu limadiyara وعملوا n'u الصالحات ye ɲuman baara فقليل ما هم nka maa ka dɔgɔ dɛ maa ɲuman min n'a ti dɔ ɲɔgɔn gasi la i n'a bi ja i ti tigɛ a la i ti dɔn kelen sɔrɔ a la a man ca dɛ caman bɛ yen nɔ n'u y'i jɛra caman bɛ yen nɔ n'u ni jɛra wariko la a kuma ka ca dɛ ɲɛ b'a la maa caman bɛ yen nɔ dɔnni kalanko ninnu ni fɛn ninnu nɛnw ka di o la o fo ka di nka ni n'a ye dɔw jɛra wariko la i bɛ tigɛ a la dɛ
ko bitende nam wazanna dauda ya danganiya أنما فتنا kavan ya korobode فاستغفر ربه ayama ya faddili abina راكعا rukubae wana asagna katalama anya jarabe ay muke ale munege ay tafsiru laje khurtubi ko ko ay muke dauda munge ni o kera jarabe Allahu akbar الله أكبر ale sidi yoron yorofla do khara raki'an wa naba inna lahu inna lazul زلفى وحسن مآبي ana auto ana bayne da ونرى إن قول أنا بدوا وحسن مآبي again I don't know okay dawda mungi dawda tafsiri we min foyanno nam ay suyudi min ge anyo fam ay suyudi min ge anyo fam nam ay kodo ke min bi bin aka sharakum ay ko ke min bi bin aka sharakum muso bi konondo kumbe ale bolo alen do de tara ñogon soro muso do la ale bi ko ñini o fana bi ka ñini nam wede ay do de ñogon soro muso na nam فغفرنا an yafara dawuda ye ذلك o la وإن لزلفى i ka dɔn ko surunya bɛ له dawuda ye عندنا anw yɔrɔ وحسن مآبي ani seginyɔrɔ ɲuman يا داود da kuma na a ye sujudi in kɔnɔ a ye minnu fɔ sabi seginna olu de kan o ka ɲi olu ka ɲi kɔ facarinibagaw fɔra ɲɔgɔn kɔ junubu la junubu min ni dawuda ye yafa deli kaminɛw la korofo damadow kan kuma woro o de fɔra a la kuma woro a kuma fɔlɔfɔlɔ an t'o fɔ o tɛ tiɲɛ filanan naam an t'o fana fɔ tɛmɛ o kan a y'a miiri ko ni nin cɛ tɛ balo la ne bɛ sɔn ka nin ta naam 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 dɔ de kun ye muso dɔ ɲinini ŋaniya o taalen dawuda y'a ɲini konkarasi muso dɔ kuwa mais comme muso 99 kun bɛ dawuda bolo o ka muso fɔlɔ kun don a ko cɛ min ye awuriya ye o diminaw de la bari ala ye dawuda jalaki ko a kun kan ka to min y'a ɲinini ŋaniya ko a kun kan ka to o bolo nka a bɛ bɛn nabiɲuman ye sariya la ni ala y'a jalaki o y'a sanatul abrar siyatul muqarrabin alamine ka sariya la a bɛ bɛn a ka awa ni e bɛ ka muso dɔ ɲini n'i y'a dɔn ko nabiɲuman a ka di nabiya dɔrɔn i b'a to yen hali n'a furulen min ma n'a ka di i b'a bila ka a b'a ta annabi awla bil mu'minina anfusihim naam naam muso 99 de tun bɛ dawuda bolo
naam wɔɔrɔnan komi mɔgɔ fila min nana aw yɛrɛ tulo b'a la kelen de kumana a ye kelen de ka kumakan mɛn filanan ka kumakan ma mɛn fɔlɔ ale ye kiiri tigɛ o fana ye jarabu don parce que a ka kiiritigɛ waati yɛrɛ tun tɛ koyi ninnu yɛrɛ mana ale ka kiiritigɛ waati la n nana ka na cun a ka cun cogo de la min yɛrɛ ye degunba de se ale ma naam ninnu de fɔra a la nka mais kuma o kuma ne na mɛn ka ladamu t'o la an tɛ taa o sira fɛ naam Dawuda yo anw ye Dawuda kɛ nɔnɔbila ye dugukolo la min bɛ Ala pɛrɛsante dugukolo kan ka jɔn ni Ala ka diinɛ dugukolo kan o ye de ye ne kɛra ambasade ye dugukolo kan i ka kan ka baara kɛ min y'i bila n'o ka yamarakan de ye dɛ naam i ka gere tigɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ ni tiɲɛ kana ni dɔngɔ batu n'o tɛ a b'i fili ka bɔ Ala ka sira jɛlen ma dɛ ni dɔngɔ labatu a bɛ makosa de se adamaden ma inna alladhina mɔgɔ minnu n'olu bɛ fili ka bɔ Ala ka sira ma ka ban ka limaniya ni Ala ye yan ka taa bɔ olu ye n'a ka gɛlɛn ni fɛn sababu ye n'u ɲinana kɔlɔsili dɔn kɔ an ma sankolo da an dugumakolo ani fɛn min n'o b'u ni ɲɔgɔn cɛ tulonkɛlaw ye an m'a kɛ tulonkɛ kama dɛ ayi batilan ten ayi kun de bɛ ne fɛn fɛn i b'a sɔrɔ kun dɔ b'a la zalika ninnu dali k'a fɔ k'u dara ten a ko de maaw ka hakilila ye minnu kafiriyara bɔnɛ bɛ maaw ye minnu kafiriyara ka min tasuma la tasuma dingɛ dɔ bɛ yen ko wayilu o de b'u ye u bɛ sɔrɔ o kɔnɔ yen yala an bɛ ka maaw kɛ wa maa minnu limaniyara ale ye ɲɔgɔn baara komi tiɲɛnikɛlaw dugukolo la o tɛ se ka kɛ dɛ o tɛ se ka kɛ cogo si la maa minnu dara Ala la ka ɲumanw kɛ ka sɔn kira ka cikanw ma an tɛna se ka olu kɛ komi tiɲɛnikɛlaw minnu ma sɔn Ala ta ma ma sɔn kira ta ma naam wala an ka Ala ɲɛ siran jɔnw kɛ de komi maa jugu an ka n'olu o dalakɛɲɛ ye dɛ o tɛ tilenya ye Ala ɲɛ siran jɔnw alabatobaw Ala dɔnnaw k'olu kɛ komi n'a fɔ maa jugu an kana sɔn o ma ɲi naam kitabu do ni ye kitabu de y'an y'a jigin kana e ma a barikalen dɔ yalasa una ayaw ta se ani yalasa hakili ɲumantigiw na wajuli minɛ a la maa minnu ye hakili ɲumantigi ye a bɛ bilasirali minnu kɛ a b'olu nafa u bɛ minɛli kɛ n'a ye u bɛ tugu a kɔ anw ye Suleymana ni Dawuda ma Suleymana di Dawuda ma an dun ye fɛnba d'a ma dɛ wallahi ni'mal abdu jɔn ɲana ko nin tanu dan ye Ala min ye i da ne o k'i ma ko i ka ɲi Allah foyi tɛ nin kɔfɛ a ko jɔn ko Suleymana ka ɲi kojugu i ka dɔn Suleymana ye segin b'a don subhanallah fɔla ani zikiru la waati bɛɛ ne y'a fɔ a ye an ka janto zikiru la an ka janto subhanallah fɔla waati bɛɛ mɔgɔ dɔw bɛ u dala ne u dala gese de ye Ala ko foyi waati bɛɛ u nenkun bɛ lamaga ni Ala ko foyi n'i y'a ye nenkun lamagara dusukun de ye nenkun bila lamaga la naam tuma min n'u ye sabajobaw jira Suleymani na ni wuladani ye n'olu ye ɲumanbaw ye so ɲumanw ni so fara ka se degere dɔ la a tɛ jɔ a sen naani kan a bɛ sen naani a b'o yɔn kɔ ka jɔ sen saba kan o b'a yira k'u dafalen don u falen don k'o wasa naam so ninnu ka ca a bɛ so 1000 bɔ
nam Suleimani ko ne ye laɲinini kɛ hɛrɛ ka kanu na n'o ye so ɲuman ninnu ye ka bɔ n ma ka kofɔli ma n'o ye n ka lagasara salili ye o tile labanna ka dogo ni suturala n ye tile tununa ne la a ye tile segin wala a ye sow segin ma a kɛra masayilila ni npanmuru ye ni so ninnu kelen-kelenw ye an'u kan a y'u kan tigɛ k'u senw tigɛ taqarruban ilallahi ta'ala ka ala bato n'a ye ala jɔn ɲumanw bi ten de fɛn fɛn n'o bi don olu ni ala cɛ a b'o kan tigɛ i b'o bɔ yen parce que allah tabaraka wa ta'ala aghayurun ala bi keleya quoi ati filanan fɛ ni fɛn dɔ donna e ni ala ka batu cɛ o kɛra filanan ye e dusukun na sa o ye ɲinɛ ala ko kɔ donc o fana ye point sɔrɔ e dusukun na ka jɔyɔrɔ sɔrɔ e dusukun na fo k'e ɲinɛ ala ko kɔ o bɔli ye n'o de ka ɲi o de kosɔn a fana ye fɛɛrɛ kɛ ka ninnu bɔ yen naam walaqad fatanna Sulaymana wallahi abadi an ye Suleymana jarabe labila Suleiman ale tun ye a ŋaniya siri k'a fɔ ko ale bɛ munumunu a musow bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ k'a bɛɛ bɛ na denkɛ denkɛ ninnu bɛɛ lajɛlen o bɛɛ bɛ kɛlɛ kɛ so kan a y'o ŋaniya siri nka a ɲinana a m'a fɔ ko insha Allah a ɲinana a m'a fɔ insha Allah كما أن يسر هم قال يروح لنا هينغا ولا عندك أن يسر نعم نعم والقينا جسدا يا فم أيو غنيا من سدي مسنون أو بيكون أو سمانا ندين دفلي نعم ni lajɛ naam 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 bon an mako bɛ min na o ye kisa sahale naam naam e bɛna mun de fɔ e bɛna jumɛn de fɔ e bɛna min fɔ est ce que o ye sahalen tɛ o sahalen tɛ o tan t'an bolo ka kisa fɔ ka segin koyi ونؤثر حكم العاقل في كل شبهة إذا آثر الأخبار جلاس قصاص أم بحكل كيري سوغاندي مثلا نعمل بلا تمامي ni qissa kalana baw korosiglaw ye qissa baw fo qissa non dum be tout sen be mi ka valeur la na bi mi ka valeur enfin fe na bi tout ça la anti sonoma hal ni ayasro na na hadisi khabarul ahadi la ne ko ni bi tout sen be mi ka valeur la en fait don o mani andu sukuma amba to te bas fay نعم نعم ako ngo menni hadisende yini ko nabiyullah sulaiman ko aton anna sababa fitnatihi ma akhrajahu fi sahihayn min hadisi abi hurairah radhiyallahu anhu fitna insabu yeminye o bukhari ni muslim o yemimbo kamina abi hurairah ka hadisi la alama jana kabama ako ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko sulaiman ko wallahi nebe munumunu suina musobi kononto kan musobi kononto kan
do a bɛ riwaya dɔ la ko muso 100 kan u bɛɛ lajɛlen bɛ na ni sotigi ye den sotigi ye o bɛ jihadu kɛ ala ka sira la ala min ka sekutalen don a jɛɲɔgɔn ko a ma a fɔ ko insha Allah a ko o bɛɛ b'a la wa ama ala ma ko ni foli latigi a ko fɔ mais a fɔ ko ala sɔnna ala ma sɔn o tɛ de kafiri de b'o fɔ kafiri de b'o fɔ silamɛ t'o fɔ mɔgɔw kɔni bɛ se ka farati insha Allah fɔ la ka sɔrɔ hali a b'i kɔnɔ yɛrɛ nka olu ju bi jɔyɔrɔ min na o kan ka fɔ de fatafa alehinna a munumununa kan u bɛɛ lajɛlen a ma sima kɔnɔ da kabini o la fɔ muso kelen o nana ni den tilancɛ ye n ka lani ala barika ye ala min ni ne ni bɔ bɔlɔ n'a kun ko insha Allah u bɛɛ kun bɛ jihadu kɛ ala ka sira la ka kɛ sotigiw ye u bɛɛ lajɛlen ulama dɔnnikɛlaw ko o je kuma na min bina a ka pale kan o de ye den dafabali ye a ka fitina in sɔrɔla min fɛ yen o y'a ɲinana insha Allah fɔ a jarabila nin ye a tubira a seginna kɔ naam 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 dɔw ko sitano de y'a den dɔ faga k'u y'o de fili a kan nka an k'an wasa don nin na kuwa an k'an wasa don nin na kɛnɛ fɛrɛlen bɛ tiɲɛ ye awa min b'an kari ka bɔ fɛn ma min danganiya t'an bolo puis a bɛ tusi an ka nabiyima la parce que yan nɔ o b'a yira ko a ka gundo a ka fanga a ka nabiyima tɛ de a ka kiraya tɛ de kiraya gundo ti ku bolla khatamu la bolla negel ay nabi ma te kirate ko fanga de gundo kumbe bolla negendo la wala ko bolla nege ko de tlala la doyata ko o de nani gelen ko mi na fo Musa fana ka gundo chama kumbe ka berelaw Musa ka gundo chama fana kumbe berela ka fɔ maa ka bolola fɛn dɔ i ka gundo dɔ ka i ka bolola fɛn dɔ la silamɛya kɔnɔna na o tɛ baasi ye o tɛ baasi ye kira ninnu n ko khatamu kun b'u bolo Muhammadu Rasulullah sallam tampon kun b'ale bolo a ka kun b'a kɛ khatamu la Allahu Rasulu Muhammad Allahu Rasulu Muhammad o de sɛbɛnnen kun b'a kan Maya. Ora tela ade yon to tigil gundo noko. Kambale. Ta ade yon to del gundo hana tina del gundo noko. Ay gundo mayoro te mino ambega mino ntoye. Gundo mayoro te mino do dono. A tibonya bade si anga kirama. Wala tibonya bade si anga kirama. Nya fa chogo mi mino ngo ko gundo kumbe bolla negela. Nabi mi gundo tere ni o tise ka fo. Ni o fo man. Allah de b'a ka nabi ɲuman n'a ka kira sugandi a ɲɛnama valeur min kun b'a la su o valeur kelen b'a la fo ka kiyama don se hali kiyama don n'an wulila o valeur kelen bɛ kiraw nabi ɲuman o la an tɛ kelen ye an ka jɔyɔrɔ tɛ kelen ye Ala bolo o de kosɔn an ka an mana gan kiyama jɔ an bɛna ka taa Adama ma an bɛna ka taa Ibrahim ma an bɛna ka taa Musa ma an bɛna ka taa Isa ma an bɛna ka taa Muhammadu Rasulullah ma sallallahu alaihi wasallam kiyama jodona donc o b'a yɛrɛ k'olu ka valeur ma ban bonya min dir'u ma a bonya ma ban bari ka sababu ko ciden gansanw de kun don u ka mission k'o banna ko n'an bɛɛ ye kelen ayi ciden gansanw dere Ala ka mɔgɔ sugandilenw don valeur b'u ye diɲɛ la valeur b'u ye barzakhi la valeur b'u ye kiyama kɛnɛ kan awɔ inchallah olu ka valeur tɛ se ka mara nege kɔlɔnin kɔnɔ ko ye ko bɔla nege olu ka valeur tɛ se ka mara o kɔnɔ dɛ abada olu ka valeur bɛ o ni Allahu tabaraka wa taala de cɛ farikolo yɛrɛ tɛ koyi ayi
nam وألقينا جسدا an ye fɛn golotuma kɛru على كرسيه a ka kurun kan ثم ka segin أناب a seginna ka taa ala ma قال sulemanu ko ربي yaa ne ma اغفر e ka yafa لي ne ma وهب ملكا i ka fanga di لي ne ma لا ينبغي ni o man kan لأحد maa si ye من بعدي ne kɔfɛ إنك nin kɔrɔ ye ɲuman ye hasidiya wa e kana fɔ hasidiya tɛ ayi ala y'a bila nin kun na k'a fɔ ka bila dusukun na k'ala a ɲini ala fɛ o y'a sɔrɔ ala y'o de latigɛ ala ye sɛtaniw kolon ye إنك e alahu ta'ala ye أنت e tigitigi e de ye sɔnnikɛlaba ye وسخرنا n'i bɛ الريح sɔnnikɛlaba deli i b'a deli fɛnba de la a bɛ se k'a d'i ma fana wasakharna riya anw ye fiɲɛ kɔlɔn له sulemani ye تجري sulemani o ye n ye fiɲɛ kɔlɔn ye u bɛ feere kɛ dɔrɔn ka yɛlɛ fiɲɛ kan hali ni a y'a sɔrɔ u bɛ dɛbɛn de da i bɛ awa o yiriw de dilan a mana kɛ cogo cogo kɔni u bɛ feere kɛ dɔrɔn u bɛ yɛlɛ fiɲɛ kan fiɲɛ min bɛ kɛ tɔrɔ olu fanfɛla ma o bɛ kɛ fiɲɛ magaman ye fiɲɛ lafiyalen ye nka fiɲɛ min bɛ dugu ma o de ye motɛri ye o de ye awa motɛri yɛrɛ o de bɛ lamaga ne y'an ka moto ninnu lajɛ fiɲɛ min bɛ kolokolo piston kɔnɔ o fiɲɛ fanga b'a la dɛ n'i y'a bila premier la fiɲɛ dɔ de bɛ kolokolo piston kɔnɔ silandiri kɔnɔ piston b'a kunbɛn sanfɛ piston bɛ to k'o fiɲɛ de digi ka forcer a b'o min forcer o de bɛ awa u bɛ fɛnw teli dɔrɔn o cogoya la bolifɛn sen bɛ ja o cogoya la bon ala ye fiɲɛ min kolon sulemani ye de a ye o fiɲɛ kelen de kolon ala kɛra ka manton ye ni u ka fɛɛrɛ ye a bɛɛ ye ala ka se de ye nka 100% tɛ a ye dɔ de d'a ma mɛ a ye fɛn dɔw di sulemani ma n'o ye sɛtaniw kolonni ye a ye kɛnɛkan baara o bɛ jɛ k'a kɛ a ye komi adamaden bɛ baara kɛ cogo min o ma kɛ an ye de naam تجري fiɲɛ in bɛ boli بأمره ni sulemani ka yamaruya ye رخاء a nɔgɔma حيث yɔrɔ yɔrɔ أصاب n'a y'o laɲini mana kanu ka taa وشياطين yɔrɔ min komi n y'a fɔ a ye cogo min ale bɛ fan min fɛ o ka nɔgɔn nka motɛri fan o ka girin wa shayatin a ye sɛtaniw kolon ye كل بناء manzonba bɛɛ lajɛlen وغواص ani mɔnikɛlaba bɛɛ lajɛlen وآخر ani dɔ wɛrɛw مقرنين sɛtani wɛrɛw olu tugutugulen don k'u siri k'u tugutugu إلى صفات nɛgɛjɔlɔkɔw la هذا nin عطاؤنا y'anw ka sɔnni ye ومن barika da ala ye أمسك wali k'a to i bolo ka bɔ nafagali ma غير حساب kɔnturuli t'i kan ala ye maa ma sɔn a bɛ kɔnturula nɔfɛ waritigi kiyama jo don na a b'a ɲininka a ka nafolo bɛɛ lajɛlen na kelen kelen min ayna kitasabahu i y'a sɔrɔ cogo di i y'a bɔ min ko n'i ma maa sonya de ko n'i ma bi dɔ kan dɛ ko n'i ma dɔ détourné de n'i y'o kɛ bɔnɛ binni ka kiyama jo don dɔrɔmɛ kelen bɛ sara ni sali min ye sali hakɛ min ye a bɛ taa fɔ farala sali 40 la dɔrɔmɛ kelen wala tile 40 sali o bɛ se ka perdre dɔrɔmɛ kelen nɔfɛ kumana ni maa min ka kekun kana wali nafolo détourné kana wali fɛn ta hali wali fɛn binnen kana ta hali n'a ka di e ye i mago kun bɛ telefɔni modèle min na i y'a a wari ɲini i m'a sɔrɔ i y'a deli i m'a sɔrɔ i nana bɔ a binnen kan ayi o t'i ta ye i ta kɔnɔ halisa binnen i b'a ta i b'a tigi ɲini k'a d'a tigi ma n'i y'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ta yɛrɛ yɛrɛ i tɛ se ka a tigi ɲini tɛmɛ a kan kana kungo sigi yɛrɛ ma dɛ lahara dɔn ni o ɲɔgɔnna yeri ka dossier kɔnɔ a b'i ka baara tiɲɛ dɛ maa maa ni dalen bɛ lahara ko la kana maa walifɛn ta walifɛn tali tɛ mɔgɔ araze cogo si la barika t'a la diɲɛ la yan alikiyama a n'a kungow de dɔn bon o ye mɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ye nka ale ko sulemani ma a ko an t'i i kɔlɔsi a nɔfɛ dɛ cogo o cogo manijɛ nafolo in n'a kɛ anw t'i sɛgɛsɛgɛ a nɔfɛ dɛ بغير حساب n'a ma kɛ ni kɔlɔsili ye sɛgɛsɛgɛli t'i nɔfɛ
wa inna la zulfa ikadu surnya be له Suleiman ye an yoro وسنما ani seginyoro nyuma وذكر عبدنا ikanga jon kofo أيوب no ayuba ye إذ tumami نادى ni ayuba ye ربه amma wele أني bari ayuba ya ko fo kibara fa ya chukumi waati be ale mo waju be ala kelibantiya sabati mo dusukuna awa abe limaniya abo de jira mo la ni fen fe yi soro ala kala tigedo bela jelenga sabali jarabu koro ni gelew koro shetani ko ni kadi chukumi ko iba soro jarabu gelen ni masoro muso minnu kun b'a bolo den minnu kun b'a bolo nafolo minnu kun b'a bolo shetani a bi can ma bakuruma fɔla a y'a mako bɛɛ lajɛlen sa naam أني k'a fɔ ne مسني shetani الشيطان ne ma hali ɲɔgɔn ya بنصب ni tɔɔrɔ ye وعذاب ani ɲankata ye اركض a ko n tɔɔrɔ la sa dɛ o y'a sɔrɔ a degunna a tɔɔrɔ la fo bɛɛ banna a ma komi aw b'a kalama cogo min mɔgɔ n'i banana bana kuntalajan na ha i bɛ maaw kɔrɔbɔ o de la maa caman bɛ yen nɔ i dawulatigilama olu b'i fɛ i nafolotigilama olu b'i fɛ i kɛnɛyalen olu b'i fɛ nka n'i bolo banna n'i jiginna n'i banana kabini u bɛ to ka nin lajɛ don o don o ye laban ka faamu ma u b'a kɛ dɔgɔkun ye o ye laban ka kɛ kalo ye o ye laban ka kɛ san ye o ye laban ka ɲininkali ko le karisa bɛ balo la wa karamɔgɔ bɛ balo la ko karamɔgɔ bɛ balo la kalannen dɔ b'o fɔ o ye kabako ye koyi bon ni ma bana kuntala janyana a bɛ o de se mɔgɔ ma ayuba fana ta laban ka kɛ ten de bana kuntala janyana dugulamaw a nɛgɛbɔr'u la awa bɛɛ banna a ma fo a muso dɔrɔn de tun bɛ ka a ladɔn o de tun bɛ feerew tigɛ ka bololafɛnw feere fo ka na ka tulukalaw feere ka dumuni san ka taa di banabagatɔ ma ka guwa jɔ a ye dugu kokana la komi aw b'a kalama cogo min bana sidɔnbali dɔw bɛ yen nɔ n'i bɛ jama cɛ ma a dɔw la a bana ninnu o bɛ laban ka i mabɔ jama la quoi naam اركض a ye min kɛ bana in kɔnɔna na dɔw ko san 3 ka taa san 3 ka taa bila fo san 18 o bɛɛ fɔra a la fo ala y'a ban don se don min sa tuma min n'a y'a ye muso in sɛgɛnna cogo min muso in tulukala in feere don min a ko gɛlɛyara naam urukod e ka tanni kɛ برجلك dugukolo tan ni sen هذا a sina ka dugukolo tan jiɲɛ do sina ka poyi o kɔni مغتسل nin ye koliji ye بارد a sumalen dɔ وشراب ani miniji وأبناء له non baba hakɛ réglé naam وأبناء له an y'a dun kɛni لهم a ma مثلهم ani ku ɲɔgɔnna de معهم ka fara u kan كرامة hinɛ la منا ka bɔ anw yɔrɔ وذكرى ani wajuli la لأولي الألباب hakili ɲumantigiw ye خذهم an y'a dun kɛw d'a ma fɛn minnu kun tiɲɛna ye an y'u bɛɛ doublé an y'a bɛɛ doublé est ce que u ɲɛnamayara ye wa su de ɲɛnamayara wa i bɛ ɲɔgɔn wɛrɛ de dira a mana kɛ cogo cogo muso in kun ye rahamatu de Efrathim bun Yusuf o den do naam وخذ درهم i ka binsiri mina بيدك n'i bolo ye فاضرب i ka gosili kɛ به n'a ye muso la komi i kun kalila i kun ye dafaleli kɛ k'a fɔ k'i b'a gosi bisan ye 100 naam bari ko a mɛnna kojugu kana kalli woya kana bɔ kalli la t'i ka kalli la mais i bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a gosi ni nin ye mais ɲɛ bɛ nin fana la nin y'ale ka kɛrɛnkɛrɛn ko de ye ni maa min kalila k'i bɛ gosili kɛ bisan ye 100 walima ni bisan ye 100 ko kuma nana ni ye bisan kelen kɛ nun caman ye k'a gosi n'a ye o bisan ye 1 de sariyatigiw bɛn'a kan k'o ye bisan ye 1 de ye awɔ ni hali ni ye bisan 100 fara ɲɔgɔn kan fa mɔgɔ la siɲɛ 1 o ye bere gosiko 1 de o ye 1 pewu de o tɛ jate 100 ye dɛ mais ala ye nin kɛ ko ma nɔgɔyali ye nin ye
bisimilayi إنا anw وجدناه anw ye ayuba in sɔrɔ sabaliba ye jɔn ɲana n'o ye ayuba ye i ka dɔn ayuba in segin-seginba don ka taa ala ma waati bɛɛ واذكر إبراهيم e ka ka wazikuri ibadana e ka ka jɔn kofɔ إبراهيم ibrahima dɔn وإسحاق ani isihaka ويعقوب ani yakuba أولي الأيدي olu ye sew dunkew ye de والأبصار batu la kɔni ani dusukun ɲɛli dunkew ye diinɛ la إنا anw أخلصناهم y'u ye kalasi بخالصة ni jogo ye kalasilen ye o ye lahara don na بالإضافة بخالصة ذكر الدار ni so kosumali ka kɛ kalasili ye so kosumali an y'u ya kalasi n'o ka ya kalasili ye waati bɛɛ lahara ko de b'u dusukun na waati bɛɛ u bɛ ala bato de la waati bɛɛ u sɔgɔlalen bɛ ni ala ko de ye waati bɛɛ وإنهم i k'a dɔn nin maa kɔfɔlen عندنا anw yɔrɔ لمن wala المصطفين bɛ wele maa sugandilenw ye الأخيار n'o ye maa fasankuntiw ye ala ye maa minnu sugandi ala ye maa minnu fasaya ninnu ye o de ye naam واذكر إسماعيل e ka ismaila kofo واليسع ani eliyasa وذلك بلي ani lamoni dunke وكل اختلف في نبوته قيل كفل 100 نبي فروا إليه من القتل نعم وكل كلهم من كله الأخيار وبيبي ما سوان لهم دوي هذا ni ذكر ni to dumande وإن الحسن ni to معان dumande ani to nyumande o bela jeli wa inna la husna ma'abin ikado ko sagin yoro nyumambe للمتقين ala isran jonye جنات عدن sigili ka arjana so chamando مفتحة ala الأبواب kanu daw yelelendo Lahum. ye al sigili ka arjana sonno o daw yelelen buye fa bela jelen fe متقين nangoma ya baade wiye فيها akonnana kire gangalawnga nam yad'una bi weleda فيها ala بفاكهة jirdenye no gacha وشراب ani miniji no gacha عندهم قاصرة الطرف musonye surumbe uyoro اضطرابا ala kanu ni flahundo هذا ما nin folende fenye توعدون wala idola ni dogoye liyawmin hisabi kolosili donye إن هذا ni miye niye يرزقنا ninde anga gersege ما من نفاد banite gersege nye هذا ni وإن الأشر معان ikado sege yoro jugube طاغين kulibantuye جهنم jahannama de do يصلونها bido jahannama ina وبئس المهاد fense bencana no jahannama ye هذا ni وليذوقوا uga nene حميم jikalando وعساق ani neni joli do jikalando ani ne ani joli do ne ɲɔgɔn na o de do وآخر ani dowere في o شكله bi wuli a nɔniya do ye أزواج nɔniyaw do هذا ni فوج nin ye jamakulu ye مقتحم donbaga do معكم ka faraw kan لا مرحبا yiriwali tɛ بهم n'u ye إنهم i k'a dɔn ko olu سالوا النار tasuma donbaga de u ye قالوا u ko بل a bila أنتم aw de لا مرحبا yiriwali tɛ بكم ni aw de أنتم aw قدمتم aw de tasuma in ganda لنا an ye ɲɛmɔgɔ jugu ani koma mako salenw olu de bɛ kɛlɛ la jahanama kɔnɔna na minnu banna ala tama u banna kiraw tama ala ye kiraw ci ka t'u ma u ko k'u b'u yɛrɛ ta de ta u ma sɔn kiraw tama bon ala ye o misaliya jira an na ka an waaju n'a ye فبئس نعم. القرار sabatiyɔrɔ jana قالوا u ko ربنا yaama من mɔgɔ قدم هذا n'o ye nin filimako in kana لنا k'a bila anw ye فزده e k'o tigi jidi عذابا yan kadala ضعفا min jidilen do في النار tasuma la وقالوا
magan gafiru ko ما لنا mun de bɛ anw ye لا نرى رجالا n'an tɛ cɛ dɔw ye كنا ne anw kɛra نعدهم an b'u jate diɲɛ la من الأشرار maa jugu dɔ ye اتخذناهم yala anw ye olu sominɛ de wa سخريا yɛlɛfɛnw ye أم زاغت الأبصار wala ɲɛw de jɛngɛnna ka bɔ o ma n'amu ye إن silama ذلك fantanw amari bilali suhaibu salimana ko an ye t'u la de u bɛ min تقاسم أهل inna zalika إن i ذلك k'a dɔn k'a fɔ لحق wallahi tiɲɛ don تقاسم أهل ne النار don de a bɛ wajibiya de jumɛn ye tiɲɛ ye takhasum hali nari tasuma dunkew ka kɛlɛ ذلك لا k'a fɔ inna zalika o min y'o ye de inna zalika i k'a dɔn ko o lahaqun wallahi o ye tiɲɛ de ye jumɛn ye tiɲɛ ye تقاسم أهل ليس. النار ana mina wa takhasum hali nari tasuma dunkew ka kɛlɛ o de don naam tasuma dunkew ka kɛlɛ ko o de don nam قل maulami ne k'a fɔ magan gafiru ma إنما أنا i k'a dɔn ko ne منذر ne bagabaliba de ye ni tasuma ye وما من إله batu fɛn si tɛ إلا ko الله ala de الواحد n'o ye masa kelen ye n'o ye القهار karibali masaya ka danfɛnw ye رب السماوات sankolo dabama don والأرض dugumakolo dabama don وما ani fɛn min بينهما n'o bɛ sankolo ni dugukolo cɛ العزيز ale de ye se masaya ka kow kan ale de الغفار yafa caman masaya ka waliw ye قل e k'a fɔ o ma والنبأ a ko o نبأ kibaruya do عظيم n'o ye kibaruyaba ye أنتم aw موردون aw ye kodibagaw de ye ka bɔ a ma ما كان من علم dɔnni ma kɛ لي ne بالملائكة ni jamakulu ye على ne ye jamakulu korotalen ye tuma min yaxtasimuna n'u bɛ kɛlɛ adama ka ko la nam إنها u tɛ foyi waaye هي kana ne ma إلا أنما ko أنا k'a fɔ ko ne نذير ne ye bagabagaliba de ye مبين min ka bagabagali bangalen don إذ tuma min قال ربك n'i mago للملائكة malikaw ma إني ne خالق بشرا ne maaninfin don dabaga de من طين kabini bɔgɔ la فإذا ni سويته y'a da kɛɲɛ ونفخت ka fiyɛli kɛ فيه ala من روحي kabini ni sunuma la فقعوا a yi bin ساجدين a yi bin له a ye sajidina ala ka ni sujudu binbagaw ye فسجد الملائكة malikaw sujudula كلهم u bɛɛ lajɛlen u bɛɛ tu a bɛɛ إبليس fɔ ibilisa استكبر ale y'a yɛrɛ kunjɛ bonya وكان ale kɛra من kafiru الكافرين dɔ ye قال ala ko يا إبليس ibilisi yo ما منعك mun y'i bali أن i تسجد ka sujudi bi لما fɛn ye خلقت n'i y'o da بيدي ni n bolo fila ye أستكبرت yali e y'i yɛrɛ kunjɛ bonya de أم wa كنت walima e من kɛra العالين kɔrɔtabagaw dɔ ye قال ne ye min da ni n bolo ye e ko e ti majigi o ye o kumana mun dɔ قال ibilisi ko أنا a kun ye de ka fɔ ne خير ne de ka fisan منه ka tɛmɛ a kan خلقتني fasɔntiya munna e ka fisa n'a ye munna sabu i ye ne da من نار kamin tasuma la وخلقته i y'ale da من طين kamini bɔgɔ la قال ala ko i فاخرج ka bɔ منها kamini arijɛnɛ la ani sankolo la فإنك bari رجيم e farala bɔnfɛn de وإن عليك لعنتي jaabuti ala m'a yɛrɛ bila k'a fɔ ko a bɛ sama ibilisi nɔfɛ ko ye kuma min fɔ tiɲɛ don i bɛ nkalon don a m'a yɛrɛ bila o la bari munna barika sabu kɛ a ye jaabu di de ko ale ye sujudi to ye bari ale ka fisa n'a ye ku ka d'a kan ko ale lasili k'o ye tasuma ye ko adama lasili k'o ye bɔgɔ ye ko tasuma de korotalen bɛ ka tɛmɛ bɔgɔ kan bari tasuma o ye nuraniya de ye nɔrɔgange de ye bɔgɔ dun k'o dara kabini bɔ dugumakolo de la o ye zulumaniya ye nuraniya k'o de korotalen bɛ ka tɛmɛ zulumaniya kan
donc ale ka nin shubha indi a bana ala ka ɲamara kama ni a ka nin shubha indi ma yadantiw ka lahalaya ye u bɛ kabaw yɛrɛ la dɔnni min b'u fɛ ka o de yanka fɛn bɛɛ lajɛlen kan ala ka ɲamara kan bɛ n'i ma i b'a ko e ka fisa n'a ye ale filila ni kiyasun yɛrɛ la bari tasuma bɛ segin ka tɔrɔ bugurinjɛ de ma maa tɛ nafa ni min ye bɔgɔ dun o de ye falen fɛn bɛɛ lajɛlen lasili ye hadamadenw jiriw bɛɛ lajɛlen lasili bɔgɔ de ye dɔnnen do ko hadamaden ani jiri ka fisa ni bugurinjɛ ye nawalin sani ale kɔrɔtalen bɛ ni fɛn caman ye ala de y'a da o wasara kɔrɔtali ye a mana kɛ cogo o cogo ala de y'a da wa nafaktu fihi min ruhi n ye n ka ni fiyɛ a la danfɛn do nin ni fana ye ni danfɛn de ye nam inna alayka lanatiya a ko i k'a dɔn ko ne ka dangali b'i kan ila yawmiddin ka taa barajili dɔ ma qala ba i k'a dɔn ibilisi marasa muhimma a ye hamina ko dɔw kɛ minnu ka ca kosɛbɛ a ye ɲɛmɔgɔya dɔw kɛ a ye jɔyɔrɔ dɔw ta bonya dɔw tun b'a kan kaman yɛrɛ tun b'a la a bɛ fɛn fan bɛɛ lajɛ fɛ ko malikaw cogoya bisimilayi ale yɛrɛ ye cɛkɔrɔba ɲɛ kelen de don nam a ko rabbi yaa ne ma anzirni e ka ne ma kɔnɔ ila yawmi yub'athuna ka taa don min n'u b'u kɔnɔ o don na n kɔnɔ ka taa kununi don ma nam qala ala ko fa innaka i k'a dɔn minal i munzarina bɛ wele i ma kɔnɔ fɛn dɔ ye ila yawmil waqti ka taa dɔn ka taa wagati ka dɔn ma al-ma'lum min dɔnnen dɔ o de ye fiyɛli fɔlɔ ye buru qala bɛ fiyɛli fɔlɔ min na o y'o de ye kala a ko fa bi'izzatika nka la n'i ka bonya ye la'ughwiyannahum n b'o fili ajma'ina u bɛɛ lajɛlen illa ibadaka fo e ka jɔnw minhum kabini o la al-mukhlasina n'o ye jɔnw ye kalasilenw ye jɔn minnu sugandilen don fo ka n'a bɔra olu la komi ala yɛrɛ de y'o fɔ k'a fɔ se tɛ e ne ka jɔnw kan jɔn minnu n'olu sugandilen don kala ko والحق a fila bɛ alhaqa in de ye k'a bɛ sigiri funu والحق والحق a bɛ falhaqa walhaqa i bɛ falhaqa walhaqa والحق أقول naam falhaqa والحق ne bɛ tiɲɛ sabati والحق أقول n bɛ tiɲɛ fɔ n bɛ tiɲɛ sabati جهنم ne bɛ tiɲɛ sabati n bɛ tiɲɛ fɔ لأملأن جهنم wallahi ne bɛ jahanama fa منك kabini la وممن ani kabini mɔgɔ la تبعك maa min tuguri kɔ منهم kabini mɔgɔw la أجمعين bɛɛ lajɛlen قل i k'a fɔ ما أسألكم ne tɛ aw deli عليه kiraya laseli kan من أجر sara la وما أنا ne yɛrɛ ma kɛ من المتكلفين yɛrɛ karamalibaga ye ne tɛ yɛrɛ diyagoya yɛrɛ fana إن هو ne ni huwa kuranɛ ma kɛ إلا ذكر o waajuli de lil alamin danfɛnw ye ولتعلمن a نبأه bɛna a ka kibaruya dɔn بعد حين waati tɛmɛnen kɔ